bamanan b'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko ale bi bɛ ko mun na o ma ban fɔlɔ ni ye anw cogolen kokura walasa ka kunnafoniya jɛlen ɲini ka di aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la bi ye sibiri ye janvier kalo tile 24 mali kunnafoni tv lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. bamanan b'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misikunko la dadugula nɔfɛ ko don armée mali ka kɛlɛ kun ye maliko ye walasa bɛn kelenya basigi o bɛ se ka sabati an faso ale kɔnɔna na cogoya mun na an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma état major général des armées ale ye bataki kɛ kununko janvier kalo tile 23 san 2026 ko kidali dugu woroduguyan fan fɛ an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru o ka ɲinini ani sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ jatigɛ wale tigilamaw ka bolimafɛn fila kan ni o ye pick-up ye kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ ni bolimafɛn kofɔta fila n'a kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na kidali dugu ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la woroduguyan fan fɛ état major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma u ka wuli ka jɔ in na walasa fɛn min ye basigi ni kelenya ni bɛn o bɛ se ka sabati mali ale kɔnɔna na cogoya mun na. an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔgɔya kɔni donna tajiko la an ka jamana ale faba kɔnɔna na fo ka taa se jamana marabolo caman ma hali ni o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen a kɔni sɔrɔli ma nɔgɔya an bɛ wagati min na i ko sisan ka taa janvier kalo tile 12 la ka na bila janvier kalo tile 21 na san 2026 fɛn min ye tajita mobili citerni o 1992 olu de donna an ka jamana kɔnɔ mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka nɔgɔya don tajiko la an ka faba kɔnɔna na fo ka taa se jamana marabolo caman ma. an bɛ wagati min na i komi sisan jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa taji a bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. imam seku sidibe ale labilala ka bɔ kaso la joyilakaw olu fɛ yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ imam seku sidibe ale kɔni tun nɔminɛlen bɛ an ka kiiri tigilamaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye cyber criminalité maaw olu fɛ k'a sababuya kɛ a ka kumakan dɔw carila bɔlɔlɔsira sanfɛ mun ma kɛ sababa ye o de hukumu kɔnɔna na a ye san 1 de kɛ kaso la o kuntagala dafara bi janvier kalo tile 24 san 2026 an bɛ wagati min na komi sisan imam seku sidibe kɔni ale labilala ka bɔ kaso la joyilakaw olu fɛ yen nɔ. mali alisilamɛ tɔn jɛkuluba mun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Haut Conseil Islamique du Mali olu ye lajɛ balalen kɛ kununko walasa ka taga kuma ɲɔgɔn sama-sama ani ni ɲɔgɔn faamuyabaliya mun bɛ ka tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati laban ninnu na ka taga kuma o ko olu koɲɛ kan walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka a Sheikh Sherifu Usmani Madani Haidara Haut Conseil Islamique maa ɲɛmaa don ale ka kɔrɔfɔw lamɛn fo ka taa se Mohamed Makiba ale ma. silamɛya ye kelen de ye silamɛya ti fara ni ala sɔnna inshallah an bɛ ɲɔgɔn minɛ inshallah an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛlatigɛ taacogo ye nin de ye min ka gɛlɛn o ye an yɛrɛ k'a faamu a sɔrɔla faamunen don an bɛɛ fɛ ka ban min bɛ yen o ye ka minnu m'a faamu kɛnɛma ka se k'olu la faamu baara in tiɲɛyɔrɔ si ma k'a la Macky ye discours min kalan o de dira a ma o conseil fɛ an ka bɛnkan na a y'o de kalan ne y'o de ta ye du fana n ye fanga di o kuma in de ma an bɛɛ y'a faamu mais an bɛ fɛ ka min fɔ jama ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an cɛsiri ne yɛrɛ nisɔndiyara bi ala b'a dɔn dan fosi t'a la parce que ni silamɛw bɛnna ko bɛɛ bi ɲɛ taa siraw ti kelen ye bɛɛ n'i ka taa fan de don setanɛ bɔyɔrɔw dama de don n'o tɛ an bɛɛ bɛ ala kelen de nɔfɛ kuranɛ kelen de b'an bɛɛ bolo o la ko mana gɛlɛya cogo o cogo anw de bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka taa ni ala sɔnna fo an ka se ala ma an bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ farali bɛ na ni ŋaniya dɔrɔn de ye n'o tɛ e bɛ nin kan ne bɛ nin kan o t'an bali ka taa o t'an bali ka taa mana an bɛ bɛɛ fo an nisɔndiyara an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi mali ala k'a kɔlɔsi a kɛrɛfɛ jamanaw ala k'a bɛɛ kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an sago di an ma. président Haidara Faruk Kumanda la ɲini a mɛnna Dakar bɛɛ b'o kalama a ka vice président ye kɔntaw y'o fana man kɛnɛ présentation bɛ kɛ lundi Haut Conseil ye ɲɔgɔn ya samedi jɔnni bɛ taa discours kalan ne de y'a ɲini secrétaire général fɛ Jamtɛnɛ n ko Jamtɛnɛ an k'an fanga digi président kan parce que n'a minɛ a yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ
aka ko bɛɛ kɛ a yɛrɛ ka taa discours kala parce que président de la république ka invitation de don an bɛ taa dugawu k'ale de ye nin de ye haut conseil ɲɛmɔgɔ ye wa silamɛw ka préoccupation de bɛ taa fɔ kɛnɛ kan o ma ɲi mɔgɔ da ni ale yɛrɛ tɛ président Haidara nana a nana ka kuma kɛ ale bolo ne ye kuma min fɔ o dɔrɔn tɛ ko wɛrɛ bɛ yen min to ye min y'a se nin ma ale ka kuma nana o yɔrɔ la Haidara yɛrɛ y'a ɲini k'an bɛɛ wele bi ka na o nɔgɔ bɔ o ko la k'a ransude k'a ɲini fɛn min b'an bolo bi n'o ye Mali ye n'o y'an ka diinɛ ye o ka bon ka tɛmɛ nin ko in kan o de silamɛw wele kun ye bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kununko janvier kalo tile 23 san 2026 direction générale de la protection civile Bamako Amdalayikaw olu fɛ yen nɔ olu kɔni ye baarakɛminɛn kura caman kɔni de sɔrɔ olu dɔw bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 4 ani fo ka taa se a ɲɔgɔnna caman ma ni matériel ninnu kɔni dikun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye walasa u bɛ se ka wulikajɔ sabati cogoya mun na teliya ale ni nɔgɔya kɔnɔna na walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ wagati mun na kɛnɛ in yɛrɛ kan minisiri ka ciden tun bɛ yen ni o ye secrétaire général ye Umaru Sogoba ale ka nin ye bolimafɛn ninnu ta k'a di protection civile ma ɲɛma olu ma walasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogoya mun na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logements sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logements sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu la an bɛ taa La Guinée Conakry l'Union africaine ale kɔni tun kɛlen don ka La Guinée Conakry kɔni suspend ka bɔ Union africaine ka lajɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i komi sisan ka sanga ni La Guinée Conakry ka jamana ɲɛmaaya kalata baara olu sigilen sen kan an bɛ wagati min na i ko sisan Mamadi Doumbouya ale kɔni kɛra La Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ye démocratiquement o de hukumu kɔnɔna na l'Union africaine ale kɔni tun kɛlen bɛ ka ɲangi mun ta ka Guinée Conakry sɛgɛrɛ a ye ɲangi in wuli an bɛ wagati min na i komi sisan. États-Unis jamana ale ni Iran jamana kɔni b'a la ka babali ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ su ani tile kunnafoniya yɛrɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko États-Unis jamana ɲɛma a bɛ fɛ ka Iran jamana kɔni gosi ni wagati laban ninnu kɔnɔna na o kunnafoniya kɔni carilen kɔfɛ Iran jamana kɔni y'a yira k'a fɔ olu labɛnnen don ka États-Unis jamana kɔnɔ ni a fɛ ka kɛlɛ ta ka bin Iran jamana o kɔni kan. Faransi ka kunnafoniya di sira mun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Jeune Afrique an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka jamana marabaaw kɔni kɛlen don ka suspend an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniya di o sira fɛ ka sababuya kɛ ko nin kunnafoniya di so in kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka mankutu tiɲɛ ale ni kunnafoniya kolon cari an ka jamana ale kun kan. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw nin de bɛ dansigi ka aw ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.